Foli ni waleɲumandɔ an b'o lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Sherifla TV filɛbaw an ka waleɲumandɔ wele bɛ ka ɲɛsin aw ma ko aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ ka jɛmukan min ni dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la interview la semaine na dɔgɔkun sigi dɔgɔkun baro bi a kɛmɛ ka maa min bisimila o ye an yɛrɛw ka baara sira in ni o ye kunnafoni di sira ye o jɛkuluba dɔ ɲɛmaaba ni o ye association des éditeurs de presse privée ASEP o ɲɛmayaso kura biro kura ɲɛma Bubakar Yalku ye an gɛmɛ ka ale de bisimila an b'a dɔn k'a fɔ sibiri juillet kalo tile 29 kunnafonidilaw minnu bɛ sɛbɛnni kɛ gafew la olu ye yɛlɛma don u ka ɲɛmayaso la ka na ni ɲɛmayaso kura ye o ɲɛma kura de ye Bubakar Yalku ye bi an sen bɛ a mɔ ani a bɛ fila fɔ biro sigira cogo minnu na hakilina kumabaw minnu bɛ biro la jango don nataw la sɛbɛnnikɛlaw minnu bɛ kunnafoni ko bina k'u kan u ka dugu jɛ ko mugani da ma ya kɛ cogo bɛ se ka nɔgɔya ni nka an yɛrɛw ka baara in sɛbɛn kɔrɔ nɔgɔya an bolo a kɛtɔ an ka ɲininkali fanbaw bɛna boli o de kan ko aw bisimila an bɛ a fɔ monsieur le président i ni ɲankuma y'an bisimila a diyara n ye merci ayiwa monsieur le président association des éditeurs de presse privée ASEP an y'a ye k'a fɔ juillet kalo tile 29 a sigira sigi cogo jumɛn na n'i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye dɔɔni. I ni ce i ka ɲininkali la n bɛ mɔgɔ bɛ aw ka téléso suit an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo parce que an b'a dɔn k'a fɔ kunnafonidi jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana Sherifula la a jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan o ma dogo mɔgɔ si la donc o encourager o baara la ka bɔ o kɔnɔ komi i y'a fɔ cogo min na juillet kalo tile 29 an ye assemblée générale dɔ kɛra maison de la presse la o tun bɛ boli min kan o ye journaliste minnu bɛ gafe sɛbɛn olu ka tɔnba n'a bɛ fɔ a ma ko ASEP association des éditeurs de presse privée o bureau sigi tun kan ka kɛ bureau sigi nin fana a labɛnna jɔn de fɛ o ye comité transitoire de ye comité transitoire min sigira depuis le 14 janvier dernier 14 janvier fana ko kɛra cogo min na o bureau ka sigi parce que bureau min tun bɛ yen fɔlɔ u ye assemblée générale organisée mɔgɔw talen u kɛlen k'u ka ordre du jour di assemblée générale la mɔgɔw y'a ɲini k'a fɔ ko motion de défiance ka don a la u ye baara minnu kɛ an b'a jate minɛ ɲɔgɔn fɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ parce que ŋunuŋunuka caman tun bɛ yen an ma se ka ɲɔgɔn faamu daminɛ na kɔfɛ a fɔra ko ka vote kɛ ko ka motion de défiance don ordre du jour la o vote kɛra jama fanba ko k'a don donc o donnen kɔfɛ baaraw daminɛna ka taa se fo o ma bureau min tun bɛ yen ka kɔrɔ o mɔgɔw u y'a ye k'a fɔ ko bɛ ka taa cogo min na u y'u yɛrɛ retiré ka bɔ salle la assemblée dun association ye jama de ta ye donc jama tora salle kɔnɔ baaraw continuera o de la u ye comité transitoire sigi mɔgɔ 7 olu mɔgɔ 7 ni ɲɔgɔn cɛ olu tilala ka taa ɲɔgɔn ye u ye Cɔkari ta Ibrahim Cɔkari n'o y'an ka doyen ye a tun bɛ ORTM na journal b'a yɛrɛ bolo u y'o ta k'o k'u ka ɲɛmɔgɔ ye donc o de kɔnɔna la olu ye baara daminɛ o kɛra n'a fɔ Furancɛla Fanga Jate Furancɛla Fanga très bien c'est ça olu kɛlen ka baara daminɛ fɛn minnu kun confielen b'u la ko affaire courante association kana jɔ ten u k'o baaraw kɛ an ka statut fana gɛlɛyaba b'an ka texte kɔnɔ k'u ka statut relecture kɛ statut mana relecture mana kɛ ka ban u bɛ sɔrɔ ka assemblée générale kura organiser k'an to o hukumu kɔnɔna la haute autorité de communication nana u wele k'a fɔ ko k'u y'a mɛn ko fɛn dɔ kɛra an ka yɔrɔ la mais u b'a ɲini mɔgɔw ka sigi u ka kuma donc o de hukumu kɔnɔna la comité transitoire min ni jama y'a sigi haki y'o wele bureau min ni o binna ka bɔ yen haki y'o fana wele u nana u kumana donc u kumana haki ko bon ni bɛɛ sɔnna ale bɛna protocole d'accord dɔ bɔ k'a di baara ka kɛ n'o ye comité mixte dɔ bɛ sigi commission paritaire fan kelen bɛ mɔgɔ 7 di fan kelen bɛ mɔgɔ 7 di walasa a kana fɔ ko mɔgɔ dɔ perdu la ko vraiment ko cɛ man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ bureau min kun binna o ɲɛmɔgɔ o y'a fɔ haki mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko ale sɔnna a ma ko problème t'a la ko n'u ko ale sen ka bɔ a la ale b'i sen bɔ a la ale bɛ mɔgɔ 7 tɔgɔ di ninnu ka mɔgɔ 7 tɔgɔ di donc u y'o kɛ o kɛlen k'o kɛ haki ye protocole d'accord kɛ k'a di parti fila bɛɛ ma k'u k'a lajɛ ni gɛlɛya wɛrɛ b'a kɔnɔ u y'a lajɛ u tilala k'a segin ka taa di haki ma k'a fɔ baasi foyi tɛ olu ye min ye u y'o fɔ haki y'o intégré donc cérémonie de signature de tun kan ka kɛ bon cérémonie de signature nin kan ka kɛ wagati min na
minnu ka bureau bina depuis le 14 janvier olu ye communiqué dɔ kɛ k'a bila ka taa di haki ma k'a fɔ k'olu b'u yɛrɛ retirer ka bɔ processus la retrait de processus fana haki ko k'u m'a faamu olu ni mɔgɔ min kun kumana n'o ye o bureau bini ɲɛmɔgɔ ye u y'o wele ko a kana kan kuma dɔ f'u ye donc u y'a makɔnɔ a mana min kɛ haki ye PVD carence kɛ k'a yira k'a fɔ bɛnkan kun ale kun ye bɛnkan sɔrɔ walasa a kana fɔ kan dɔ gagné kan dɔ ma gagné mais ale dabaliya banna min na kan dɔ ni min tun binna 14 janvier ko mɔgɔw ye lettre bila kana k'a fɔ ko u bɔra processus kɔnɔ donc ko hukumu kɔnɔna la a kɔni balila ale la donc ale b'a ka médiation jɔyɔrɔ la haki kɛlen k'o kɛ k'a ci bɛɛ ma comité transitoire ye haki jaabi k'u remercier u ye baara min kɛ transparence kɔnɔ u ŋaniya kun ye min ye ka ɲɛsin an yɛrɛ kunnafonidilaw ka tɔnba ma u y'u remercier donc o kɔfɛ u sɔrɔla ka texte u y'o finaliser statut sariya sɛbɛn ninnu olu y'olu finaliser o tilalen olu la sisan u sɔrɔla ka assemblée générale convoquer k'a fɔ ko directeur de publication bɛɛ lajɛlen an ye mɔgɔ 235 o de bɛ an ka fɛn base de données kɔnɔ fɔlɔ donc u ye assemblée convoquer min kɛ u ye lettre kɛ k'a ci bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ karisa binna o t'a la ko an bɛɛ de dama ka kan o y'a ci bɛɛ ma o kɛlen k'a ci bɛɛ ma mɔgɔ 235 na mɔgɔ 200 taara ka t'u ka invitation minɛ olu kɛlen k'a minɛ AG don le 29 juillet mɔgɔ 140 olu de nana assemblée la donc olu nalen assemblée la comité transitoire ye bɛɛ remercier k'a jira k'a fɔ olu ye baara kɛ hukumu kɔnɔna la u y'u ka o fɛn présenter mɔgɔw la bon o kɔfɛ u nana ni statut ye an ka sɛbɛn ninnu ye ko bon ko gɛlɛya minnu b'an fɛ yen o gɛlɛya ninnu walasa u bɛ se ka ta ka bɔ an kan a filɛ nin olu ye nana ka na minnu proposer donc o kɔnɔna la i bɛ se ka kɛ association membre ye cogo di u y'o kuma fɔ a la n'i ka journal fana n'a tɛ bɔ kalo u ye délai dɔ di n'a tɛ bɔ o kɔnɔna la fana i bɛ se k'i ka membre i ye membre ye i bɛ se k'o perdre cogo di u y'o kuma fɔ ka b'o la fana an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ an kunnafonidilaw kan bi i bɛ se ka taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a u yɛrɛ sɔrɔ an ka baara kɔnɔna la mais i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko fonctionnaire don or i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ fonctionnaire yɛrɛ ka statut a t'olu permettre ka tila ka taa baara wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ u bɛ fɛnkɛ sɔrɔ revenu sɔrɔ min na donc o yɔrɔ bɛ yen mais ka bɔ yen nɔ o y'a jira fana k'a fɔ o dɔrɔn fana tɛ mais président ni mɔgɔ n'i bɛ association président ɲini désormais i kan k'a ɲini sira minnu fɛ o de ye nin ye i tɛ se ka kɛ ASEP président ye ka tila k'a fɔ tuguni ko non k'i bɛ ka baara dɔ kɛ kɛrɛfɛ hali n'a kɛra k'a fɔ k'i welela ka kɛ chargé de mission ye ou bien baara dɔ dir'i ma yɔrɔ dɔ la revenu bɛ min na diyagoya dɔ i bɛ démissionner ka bɔ ASEP président la wa n'a kɛra k'a fɔ fana k'i b'o fana na i tɛ se k'i t'o la k'a fɔ k'i bɛna i kan bɔ ASEP président nɔfɛ donc u y'o kuma ninnu don a kɔnɔ ka b'o la fana hali k'a fɔ vote fɛn bɛ kɛ cogo min na procuration ko fɔlɔ la i b'a ye k'a fɔ an fɛ yen nɔ mɔgɔ kelen bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ ni procuration 15 ye dɔ ka kala ta i nɔ la voilà u bɛ se ka na ni mɔgɔ 15 ka voix bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen bolo donc ko k'o bɔ a la ni mɔgɔ n'i nana sisan kalata e ka kala b'i yɛrɛ bolo ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ fɛ i k'o représenter kala kelen de bɛ se ka k'i bolo ka fara o kan e tɛ se ka tɛmɛ o kan donc u y'o fɛngɛ ninnu bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'o don fɛngɛ kɔnɔ k'a présenter mɔgɔw la u kɛlen k'o kɛ vraiment a diyara mɔgɔw ye kosɛbɛ u ye amendement dɔw kɛ donc o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen jɛnna n'a ye k'a fɔ k'u sɔnna o sɛbɛnfura nin ma o sɛbɛnfura kɛlen comité transitoire mɔgɔ ninnu olu démissionnaire u ye walan sɛmɛ u kɛlen ka walan sɛmɛ assemblée ye mɔgɔ kuraw ta k'u sigi comme a bɛ kɛ cogo min na cɛkɔrɔba kelen muso kelen ani min ka denmisɛnnin min si ka dɔgɔ ni bɛɛ ta ye donc olu kɛlen ka sigi u ye ɲininkali kɛ ko ko jɔn ni jɔn de bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka kɛ candidat minnu ye cɛbɔ ye o kɛlen mɔgɔ 4 de y'i kan bɔ mɔgɔ 4 kɛlen k'i kan bɔ Jim journal Le Point b'a la Job Impartial ale ni Bagayogo l'Humanité ani ne yɛrɛ o kɛlen ko non ko texte kuraw ye min fɔ parce que baara tun bɛna kɛ ni texte kuran de parce que o de adoptera o kun kɔnɔna la ko non k'o ye min fɔ n'i ye candidat ye i bɛ na n'i ka liste de ye bureau composé la i bɛ n'o de déposer ko a bɛ kɛ to n'o tɛ kɛ ni poste o poste fɛn fɔra jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ mana fɔ a bɛ yira jɔn ni jɔn de ye candidat ye n'o fɔra mɔgɔw bɛ voter ni jama ko min ka bila yɔrɔ la o bɛ bila yen donc o kɛlen kuma fɛngɛna salle kɔnɔ mɔgɔw ko non ko ka fɛn baara jɔ fɔlɔ ko minnu ye candidat u ka taa ɲɔgɔn ye donc an taara ka taa ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye tɔ 3 ninnu an ka kumaw taara wolo min na u bɛɛ ko bon k'u jɛnna n'a ye ka ɲɛmɔgɔya to ne bolo k'an bɛ bureau consensuel composé an b'a fɔ k'a fɔ liste unique kelen dɔrɔn de sɔrɔla an y'o ko kɛ o cogoya la candidat 4 ninnu na 2 donna bureau kɔnɔ kelen bɛ yen nɔ a ko ale ko non ko c'est pas la peine ale ka don bureau la n'o ye Job l'Impartial ye donc o de kɔnɔna la an nana an ye liste composé an nana an y'a présenté
donc an ye liste présenté jama bɛnna kan k'a fɔ ko non ko liste min présentera k'a bɛnna u ma ko u bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ liste nin kɔnɔna la ko wa ko bon ko ka nin liste de valider o mɔgɔw de ka kɛ association kumada ye donna nataw la kunnafoni di gafew tɔgɔ la o bureau min composera mɔgɔ 17 de bɛ bureau kɔnɔ komi statut b'a fɔ cogo min na commissaire au compte fila fana an y'o fana poste fila créer wariko jateminɛbagaw ale ni président d'honneur ale bɛ yen nɔ a b'anw bilasira parce que an ka maakɔrɔ don n'o ye Ibrahim Yatara n'a mɔgɔw b'a dɔn King la informateur an y'ale ta parce que kunnafoni di yɛrɛ baara kɔnɔ ASEP baara kɔnɔ a ye ko camanw kɛ ka tɛmɛ expérience ni fɛnw b'a la bi ni anw ka équipe ta ka jateminɛ anw sifinaka de ka ca kɔnɔ donc a ka kan an ka maakɔrɔ dɔw sɔrɔ ka bila an bolo kɔrɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ walasa fili dɔw bɛ an kana bi a kɔnɔ et puis fana anw bɛ baara min hokumu kɔnɔna la anw nana ni vision dɔ de an ma nati hakilina dɔ de o hakilina bɛ boli mun kan fɔlɔ maison de la presse ni kunnafoni tɔnba tɔ ninnu tun ye ɲɔgɔn ye ka taa se fo autorités ka yɔrɔ ma k'a fɔ ko jamana kunnafoni dilaw u ka baara hokumu kɔnɔna la gɛlɛya caman bɛ yen réseaux sociaux ko ninnu nana an ka condition de vie i bɛ se ka kɛ journaliste ye cogo di i bɛ se k'i ka fɛnw sɔrɔ cogo di carte de presse ni fɛnw u ko ko ka condition bɛɛ lajɛlen u ye baara k'a kan u ye projet de texte dɔw fɛngɛ k'a bila décret ni loi donc u kɛlen k'o kɛ an ko bon ko an b'an yɛrɛ y'o kɔnɔna la komi a fɛn ninnu a senna ka suma dɔɔni an ko an bɛna min kɛ an ka bureau sigilen an ko an taara maison de la presse nɔfɛ an y'a fɔ an ka discours kɔnɔ yen nɔ ne ye discours min kalan n y'a yira k'a fɔ an b'o dɛmɛ an bɔlen an taara maison de la presse fana an reçoit an y'o kuma kelen fɔ maison de la presse ye fêtière tɔ ninnu n'o ye radio baarakɛlaw urtel an taara olu fana fɛ olu y'an reçoit an y'o kuma kelen fɔ an bɔra yen an taara appel mali n'o ye presse en ligne ye ale ni AJCM n'o ye sportifu minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ fɛngɛ ninnu an taara olu ka yɔrɔ la ale ni UNAJOM n'o ye an ka association kɔrɔba ye ni Fakara Fayenke b'o ɲɛmɔgɔya la an n'olu bɛɛ kumana an y'an ka miirina f'olu ɲɛna texte ninnu an ko k'o y'an ka priorité ye an b'an fanga fara tɔw ta kan pour que o texte ninnu bɛ se ka passer cogo min na joona ka b'o la an ko bon an bɛ yɔrɔ min na messagerie kunnafoni di gafe sɛbɛbagaw gɛlɛya min b'u kan kosɛbɛ o ye journal bɔli ye parce que journal bɛ taa imprimerie la fɛn dɔw de bɛ don journal dilanni na n'o ye papier ye n'o ye plaque ye n'o ye calque ni encre ni fɛn ninnu ye donc an ko bon an bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ dɔɔni min sɔrɔ bɛrɛ tɛ a tila bɛɛ bɛ taa imprimerie ko la an ko bon expérience la passé la ASEP kun delila ka centrale d'achat kɛ mais a ko ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ an ko an bɛ nana miiri o kan ka se ka o laɲɛnɛmaya ka partenaires ɲini walasa u bɛ se ka papier ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen o bɛ se k'anw dɛmɛ cogo min an ka se k'o sɔrɔ n'o sera ka sɔrɔ ka bila an ka membres ka disposition na i b'a ye k'a fɔ an ka baara hukumu kɔnɔna la a bɛ se k'an ka coût de production a b'a dɔgɔya dɔɔni bon ka bɔ o bɛɛ kɔnɔ fana an y'a fɔ ko ka messagerie kɛ messagerie ye mun ye n'i y'a jateminɛ Mali kunnafoni gafe bɛɛ lajɛlen a caman concentrelen bɛ Bamako kan a ka dɔgɔ an minnu ka fɛnw bɛ taa région kɔnɔ k'a sababu kɛ système t'an bolo min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka taa n'an ka fɛnw ye an ko ka messagerie dɔ créer min bɛ kɛ sababu ye kunnafoni di gafe fɛn o fɛn bɛ bɔ Bamako yan a bɛɛ lajɛlen ka se ka se région kɔnɔna la o don bɛɛ n'i y'a jateminɛ sous région a bɛ yen n'i taara Côte d'Ivoire ni fɛn bɔra ka ban dɔrɔn dugu bɛ jɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ k'a fɔ toutes les régions a bɛɛ bɛ se o yɔrɔ la an ko ka messagerie sigi ka bɔ messagerie la fana an ko bon gɛlɛya filanan min fana b'an kan fana o ye fisc ko ye impôt ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye an bolo parce que an ka papier ninnu tout le temps i bɛ taa fɛnw sara quitus ni fɛngɛ ninnu a kow gɛlɛyara an ko an bɛ gɛrɛ o la k'a yira k'a fɔ n'o kɛra k'a fɔ o bɛ se ka vraiment faveur min nɔgɔya min kɛ anw ye fana an bɛ taa ka t'o ɲɛf'u ɲɛna donc ka bɔ o bɛɛ la fana an y'a jira fana k'a fɔ o bɛɛ kɔfɛ min ye comment on appelle ça fiscal kɔfɛ an ko sécurité sociale parce que kunnafoni dilbagaw ka yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya y'i sɔrɔ bana man'i sɔrɔ baara don dɛ a caman bɛ kɛ weleweleda ye an bɛ boli de n t'a fɔ ko garibuya don mais i b'a ye k'a fɔ ko a yɛrɛ bɛ i yɛrɛ fɛngɛ i yɛrɛ la dɔɔni parce que n'a fɔra k'e bɛ baara min kɔnɔna la k'e bɛ gɛlɛya sɔrɔ ko hali e ka baara e ka revenu tɛ se k'i yɛrɛ soigner ou bien k'i bɛ corporation min kɔnɔna la ko fond dɔ tɛ kɛrɛfɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don i ma donc a ko ka gɛlɛn n m'a fɔ k'a fɔ ko o b'a yira k'a fɔ ko minnu bɛ yen ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi k'u tɛ ka baara kɛ dɛ o bɛ min kɛ an b'a kalama président minnu tɛmɛna u ye baara minnu kɛ an y'a ye minnu bɛ yen bi fana u bɛ k'u seko kɛ a bɛɛ lajɛlen na anw yɛrɛ bɛ a kalama anw minnu nana sisan u ye fɛn minnu kɛ ka tɛmɛ an b'a kalama anw nalen fana sisan an n'u jɛnna ka fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc vraiment k'u fo o la o cɛsiri la
k'a fɔ ko franchement dire an bɛ to dynamique kɔnɔna la pour que an n'u fana ka gɛrɛ faamaw la an ka kuma an ka yirula k'a fɔ nin gɛlɛya bɛ an kan yanni k'a fɔ tuma bɛɛ ni anw ye nin gɛlɛya ninnu sɔrɔ an ka wuli ka t'olu nɔfɛ a ye dɛmɛ don an ma nin ka se ka furakɛ a ye dɛmɛ don an ma nin ka opération ni fɛnw ka se ka kɛ u ka to ka u ka essayer u ka jateminɛ n'u bɛ se ka fond dɔ bila anw ka disposition na kasabi hakɛ dɔ bila ni o fond bilala à chaque fois ni journaliste dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ a bɛ se ka ta o yɔrɔ la dɔrɔn teliya la k'a di walasa a tigi bɛ se ka furakɛ cogo min na donc an y'o hakilina fɔ mais ka bɔ o bɛɛ la fana an ye min fɔ an ko formation continue o gɛlɛyaba bɛ yen an caman bɛ yen nɔ an bɛna fɛn kɔnɔna la hali anw filɛ certes anw ye école anw ye université kɛ maîtrise b'an bolo mais an bɛna kunnafoni di yɛrɛ sira kan wagati min na o y'a sɔrɔ an ma école de journalisme kɛ an ko nana spécialisé an ko nana an ye fɛn kɛ fɛn bɛ texte bɛ min fɔ n'i nana n'i ye rédaction dɔ kɛ i ye san 1 san 2 kɛ i ye journaliste ye mais an ko o dɔrɔn t'a bɔ tu as appris sur le tas mais n'i taara a école fana na ka se ka fɛn dɔw kɛ o fana ka fisa donc an ko an ka hakili t'o la maintenant min ye minnu ma se ka taa o école na il faut que formation continue ka k'u bolo parce que mɔgɔ filɛ nin don o don tulo bɛ taa kalanso hali anw yɛrɛ minnu filɛ nin an ye ɲɛmɔgɔw ye mais a ka kan tout le temps an ka taa formation ni fɛnw kɛ ka se k'an yɛrɛ recycler donc an k'o formation continue n'o ye atelier d'écriture ye an bɛna baara caman kɛ o kɔnɔna okumu kɔnɔna la an ka mandat kɔnɔ ka bɔ o kɔnɔ fana an ko bon maakɔrɔw b'anw na minnu bɛ yen nɔ journal kunnafoni di sira fɛ u ye nɔ bɔ références don donc o maakɔrɔ ninnu an k'an jija walasa olu ka expérience a kana taa ten i b'a fɔ komi anw fɛ yen nɔ bamanan a bɛ fɔ maakɔrɔ i jija cogo bɛɛ fɛn minnu b'a bolo a kana taa k'a sɔrɔ a m'o fɛn ninnu na a m'a di jeune génération ma donc an ko an bɛ gɛrɛ u la an b'u cibler tuma o tuma an bɛ dɔ wele ka na a k'a ka parcours ɲɛfɔ an ye ale donna a kɔnɔ cogo di mun y'a kɛ mun kɛra sababu ye a nana a kɔnɔ a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a kɔnɔ a ye hɛrɛ minnu sɔrɔ a kɔnɔ nafa jumɛn b'a kɔnɔ a bɛ se ka kunnafoni conseil jumɛn di fana denmisɛnninw ma sifinnakaw ma an ko k'an bɛn'u wele u ka na olu ɲɛfɔ an ko an tɛ dan o dɔrɔn ma fana dɛ min ye fana an ka fɛn kɔnɔna la an bɛ to ka mɔgɔ dɔw primer k'u primer cogo di a bɛ se ka kɛ kalo o kalo ou bien san o san an b'a fɔ ko bon ko journalistes ye production dɔw kɛ fɛn dɔw kan an b'a jateminɛ an bɛ concours dɔ k'u ni ɲɔgɔn cɛ ni concours kɛra min kɛra meilleur ye an bɛ prix dɔ di a ma walasa ka se k'a encourager ale dɔrɔn tɛ a n'a ka rédaction bɛɛ k'u la encourager walasa o fana ka kɛ sababu ye émigration positive ka na corporation kɔnɔ tɔw fana k'a dɔn k'a fɔ a ni n ye sɛbɛ kɛ sɛbɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ nin ye donc n'a o kɛra anw yɛrɛ mana o daminɛ a bɛ kɛ sababu ye tɔw yɛrɛ na o intéressé an na tɔw na accompagner fana donc bakuruba la anw ye vision min dégager fɔlɔ pour le moment o ye nin de ye mais don n'a nataw la an y'a décider k'a fɔ nin ye point baw ye an bɛna an sigi anw dɔrɔn tɛ anw ka bureau comité transitoire min bɛ yen nɔ fana o ye ASEP membre ye olu fana an b'u wele ka na an ka maakɔrɔ minnu fana bɛ yen minnu presse kɔnɔna la presse écrite kɔnɔna la n'u ye baara kɛ an b'u wele ka na ka bɔ yen nɔ fana presse en ligne n yɛlɛnna k'o yɔrɔ fana citer an ka plan d'action kɔnɔna la an y'a fɔ ka migration kɛ parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux ko nalen sisan gafe sira fɛ gɛlɛya dɔw b'an kan anw yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali a ka kɛ aw télé mɔgɔw ye a ka kɛ radio mɔgɔw ye gɛlɛya bɛ bɛɛ kan donc maintenant sa an bɛ se k'an adapter cogo di situation kura la o migration bɛ se ka kɛ ka taga vers ça an ko an bɛna miiri o ma o de kama an bɛna bɛɛ wele an ka plan d'action kɔnɔna la ni min bɛ réseaux sociaux mɔgɔw concerné Appel Mali mɔgɔw bɛ se ka n'an dɛmɛ ka miirina dɔw fɔ an ye an bɛ se ka partenaires sɔrɔ cogo di pour que migration ka se ka nɔgɔya télé fanfɛla fɛ ainsi de suite radio fanfɛla fɛ an bɛ se ka baara jumɛn kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sigi an bɛ bɛn a kan an b'a essayer ka plan d'action dɔ bɔ o bɛ kɛ ASEP ka plan d'action ye mais en collaboration aussi avec les autres fêtières domaines minnu b'u concerné an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di pour que an ka secteur ni an ka laɲini ye min ye o ka se ka lasabati donc grosso modo an ye fɛn minnu bila sen kan pour le moment o ye nin de ye. Monsieur le Président an ye nin faamu ASEP yɛrɛ ni o ye kunnafoni sɛbɛnnaw ka ɲɛmaayaso ye an b'a dɔn k'a fɔ kuma caman na fɔɲɔgɔnkɔ misɛnninw ma deli ka ban a kɔnɔ o ye maanifin baara fɛnɛ taabolo ye n'i ko mɔgɔw ma a ye n'an ka jɛ i ko mɔgɔw ma a ye n'an ka fɔ ɲɔgɔn nin sen aw ka jɛkulu min sigilen filɛ nin ye ni maa fanba yɛrɛ y'a jira k'a fɔ an ka nin kɛ bɛnkan ɲɛmaayaso ye fɔɲɔgɔnkɔ tɛ ɲɛmaayaso min na consensus b'o de ko fɔ don nataw la aw kɛn bɛ ka baara dɔ boloda o nasira fɛ wa biro kɔrɔ min kun bɛ yen n'o ka fanga danna sira la ni furanjɔrɔ fanga nana o ka baaraw laban ni aw nana bi yala a kɛn bɛ ka hakilina dɔw boloda min bɛ se k'a to ni bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan basigi kɔnɔ ka kunnafoni di sankɔrɔ ta Mali jamana kɔnɔ wa ni n ka ɲininkali faamulen don.
a faamuna kosɛbɛ anw tɛ se ka mɔgɔ juguya an tɛ se ka journaliste juguya jango kuma tɛ directeur de publication ma journal ɲɛmaaba n b'o fɔ kun jumɛn kama o ye anw yɛrɛ ka parcours sira ye anw bɛɛ ye denmisɛnninw ye n'i y'a jate minɛ an ka bureau kɔnɔ an bɛɛ ye sifinnaka ye anw ye kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ kabini bi tɛ à chaque fois n'an bɛ baara kɛ an b'a fɔ kow mana gɛlɛya anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo cogo l'unité de la corporation an k'an hakili to a la corporation ka hɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min an k'an hakili to a la fɔɲɔgɔn kow bɛ se ka na dɛ hali adamadenya sira fɛ o bɛ se ka kɛ jango kuma tɛ association ko ma mais an k'an jija cogo bɛ l'essentiel an bɛ se k'a préserver donc o de kama kabini processus in daminɛna fo bi i t'a mɛn k'a fɔ ko anw ye écart de langage kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ ma wa an y'a jira fana k'a fɔ an ni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ on est avec tout le monde mɔgɔ minnu n'u binna comité transitoire sigira comité transitoire ka baara kɔfɛ ni anw nana anw y'a jira k'a fɔ anw kɔni on est disponible an ni bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ hakɛ kelen min bɛ anw bolo association kɔnɔ o hakɛ kelen de bɛ olu fana bolo association kɔnɔ an bɛɛ de dama ka kan donc anw tɛ se ka na k'a fɔ ko bon ko anw ye sebaya sɔrɔ bi ko an b'a essayer k'a fɔ k'an b'olu kɛ denkɛrɛfɛ ye o tɛ anw ka miirina ye ɔ an ye démarches yɛrɛ kɛra a ko la mɔgɔ caman kuman'o fɛ k'a jira k'a fɔ bon ninnu tɛ aw jugu ye certes aw kun nana wagati dɔ la ala nana n'a ka na ye wagati damadamani kɔfɛ fana jama fanba de y'a fɔ ko ka na ni yɛlɛmali ye ɔ association dun ye jama de ta ye ni jama ko ka na ni yɛlɛmali ye aw kan ka sɔn o yɛlɛmali ma wa aw k'a bila hakili la ka fana minnu nana aw b'u fana surveiller de aw ye faute minnu kɛ ka kɔrɔ leçon de don aw bolo minnu nana o fana kan ka kɛ leçon de olu bolo wa aw b'aw jija fana aw se ye fɛn o fɛn ye k'u dɛmɛ a k'o kɛ min ye fana ka veiller fana pour que min ye aw sɔrɔ o ɲɔgɔn kana o fana sɔrɔ ni u binna o sira kan n'aw bɛ se ka procéder cogo min na pour les ramener à l'ordre ou bien ni jama fanba ko k'u ka taa ka bɔ yen o bɛ taa ka bɔ yen règle démocratique de don donc o de kama an kɔni fɛ yen baasi foyi tɛ yen démarches kɛra ka gɛrɛ dɔw la k'a f'u ye ɔ nin banna a ye na an ka baara kɛ anw yɛrɛ fana an b'o dynamique de kɔnɔ don n'a nataw la fana an gɛrɛla maakɔrɔw la an n'u kumana u ye conseils d'an ma wa fana u y'a jira n na fana k'a fɔ ni ala sɔnna a ma minnu binna ni u y'a essayer k'a fɔ k'u b'u senbɔ ko la u b'u yɔrɔ jan joona kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ taa u nɔfɛ ka taa kungo fɛ k'a yir'u la k'a fɔ an t'u jugu ye jama de ye nin décider u ka sɔn o ma u ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ala sɔnna ma. Merci. Ayiwa président n'o bɔra yen an b'a mɛn ka caya k'a fɔ kunnafonidila cayara kunnafonidila yɛrɛ tɛ woloma bilen ka sababu kɛ caman kɛra kunnafoni dibaa ye hali ni a baara ɲɛdɔn tɛ a la an ka ɲɛmaw aw yɛrɛw b'o la assainissement du secteur de la presse k'a lajɛ ka kunnafoni di bina kun ka saniya yala ASEP bere kura in gɛmɛ ka baara dɔw fɛnɛ boloda ka ɲɛsin o mɔ min bɛ se ka to baarakɛtaw bɛ se ka dɔn kunnafoni dilaw yɛrɛw fɛnɛ ka se ka dɔn kunnafoni di cogow la. D'accord, ini ce ka ɲininkali la anw yɛrɛ ka niveau la déjà je pense que n ye texte kura mun fɔ statut anw yɛrɛ ko k'an k'a daminɛ fɔlɔ an ka secteur an bɛ se k'a sécuriser cogo min na parce que mɔgɔw ka hakɛ to mɔgɔw b'u yɛrɛ sɔrɔ journalisme kɔnɔna la sira bɛɛ fɛ min mana wuli n ye journaliste ye min mana wuli a bɛ taa a bɛ récépissé dɔ bɔ yɔrɔ dɔ la relation dɔ b'a bolo yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka taa boli ka marché ni fɛnw ɲini or i b'a sɔrɔ k'a fɔ a tigi filɛ a profil t'a la éthique et déontologie kuma kɔni mɔgɔw ka hakɛ to o tɛ u la fana donc a kɛra sababu ye ka an ka kunnafonidilaw ka baara ka gɛlɛya kosɛbɛ ka na ni image dɔ y'an kan min yɛrɛ tɛ anw yɛrɛ ka an ka laɲini ye donc an y'a jira k'a fɔ an ka yɔrɔ la k'a daminɛ presse écrite la fɔlɔ baara bɛ kɛ cogo di i bɛ se ka don ASEP kɔnɔ cogo di condition ni condition jumɛnw bɛ yen nɔ i kan ka minnu respecter wa n'i ye nin délai kɛ i tɛ se ka nin fɛn kɛ an y'olu bɛɛ lajɛlen de fɛsɛfɛsɛ k'o don an ka texte kuraw kɔnɔ et wa i ye min fɔ fana min ye réseaux sociaux ko ni fɛnw ye o bɛ an bɛɛ lajɛlen de concerné o tɛ ASEP dɔrɔn ye donc o de hukumu kɔnɔna la maison de la presse tun ye baara dɔw boloda wagati dɔ la ni o document yɛrɛ sera fo gouvernement ka table sanfɛ o kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen jɛlen don jɔn de ye journaliste ye jɔn ye animateur ye jɔn bɛ réseaux sociaux sanfɛ médias sociaux jɔn ye blogueur ye bɛɛ lajɛlen de ka mission u y'o déterminer k'a bila o document kɔnɔ wa kunnafonidilaw dɔrɔn b'a kɛ dɛ u ni bɛɛ de y'a kɛ autorité de communication b'a la ministère de la justice b'a la ministère de la communication etc bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ et moi je pense que jeudi don kunu ani bi
baara dɔw fana bɛ ka boloda pour que texte ninnu bɛ se ka finaliser cogo min na ministère de la communication ye fêtière tɔw wele u ka taa ka t'u ka hakilina di a kan n'a bɛɛ finalisera u bɛ sɔrɔ k'a tɔ don circuit kɔnɔ walasa a adoption bɛ se ka teliya cogo di voilà donc a bɛɛ lajɛlen kɔni b'o document kɔnɔna la et je pense que maison de la presse président ko ninnu bɛɛ lajɛlen u ye retraite ni fɛnw kɛ Segu ni fɛnw na Bamakɔ yan u tilalen fana a ye lajɛrɛba dɔ kɛ ka kunnafonidilaw wele ka na k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ fɛn b'a kɔnɔ je pense que a ma dogo mɔgɔ si la n'o kɔni adoptera min ye journaliste o na dɔn min bɛ réseaux sociaux sanfɛ o na dɔn carte de presse jɔn n'a ka kan i bɛ se ka autorisation sɔrɔ cogo di ka se ka nin fɛn kɛ autorité de communication bɛ k'a ko kɛ ka ban mais journaliste hali olu ka yɔrɔ la mɔgɔ min mana wuli dɔrɔn n bɛ taa tribunal dɔ la fɛn bɛ ta ka di yan o bɛɛ lajɛlen de bɛ na bɔ yen donc o kɔni vraiment o ye kunnafoni comment on appelle nouvelle dumanba de ye anw bolo o de kama an ko an b'a soutenu et on fera tout pour que nin ka passer parce que ni nin passera an bɛɛ lajɛlen de bɛ lafiya kɔnɔ a laban yɛrɛ fana ye min ye a kɔnɔna la parce que déjà aide à la presse ko o problème ba bɛ anw da la hali n'i y'a lajɛ bi aide à la presse ko nin fana mɔgɔ dɔw y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ a instrumentaliser k'a essayer k'a fɔ k'u bɛ mɔgɔ dɔw lagosi n'a ye Banjugu Dante ka cas kɛra ten yanni Banjugu Dante tɛ min tun bɛ maison de la presse la n'o ye Dramane Aliyu ye o ka cas kɛra ten mɔgɔw bɛ yaala k'a fɔ karisa ye wari dun a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan Ediko la Dante ka wagati la Ediko bɛɛ b'a dɔn 200 millions n'a fɔra k'o kan ka di san o san mais chaque année n'u bɛ min di n'a tɛ tɛmɛ 50 millions 60 millions kan n'a ye san 3 kɛ ten aw ma se ka hali 200 millions mobiliser là où vous devez mobiliser 600 millions i kɔni b'a dɔn a tilali ka gɛlɛn donc o gɛlɛya bɛ yen maintenant u ko ko bon ko yanni a ka kɛ o ye et puis fana ça dépend de l'humeur du prince du jour ni min nana don min na parce que a sɛbɛnlen tɛ noir sur blanc min bɛ fanga na min bɛ fanga la a sɛbɛnlen tɛ gafe kɔnɔ k'a fɔ kunnafonidilaw ni nin de ka kan a tɛ gafe kɔnɔ a tɛ yen o hakɛ tɛ yen o hakɛ tɛ yen ni jamana maramɔgɔw de b'a décider depuis Alpha ka temps ale de ye 200 millions nin fɛngɛ a b'a di kunnafonidilaw ma a b'a di culture mɔgɔw fana a b'a di olu ma 200 millions ale de y'o bɔ a ŋaniya diinɛ n'a ŋaniya la ale ko fɔ a continuera mais k'a fɔ ko papier de bɛ yen nɔ k'a fɔ min b'a jira k'a fɔ nin ka di o tɛ yen 200 millions fɛn ma fara o kan kabini Alpha tile fɔ bi fɛn ma fara kan wa à chaque fois an yɛrɛ ye gɛlɛyaba sɔrɔ a kɔnɔna la parce que tuma caman i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ 90 millions 100 millions o caman kɛra ka tɛmɛ mais kɔfɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ ɲɛmɔgɔw Dramane Aliyu yɛrɛ aide à la presse laban min kɛ na 100 millions tun bɛ yen nɔ ale de taara Boubou Cissé négocier pour que 200 millions ka fara kan an ka se k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra aide laban ye bon kɔfɛ buruburuni dɔw donna maison de la presse la olu ma dafa an bɛ ka boliboliw kɛ pour que jamana marabagaw bɛ se ka dɔ fara a kan cogo min na walasa u bɛ se ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw y'a essayer k'a fɔ k'u b'a instrumentaliser mais Dante bɔra a ye fɛn bɛɛ fɔ gouvernement yɛrɛ y'a demandé a fɛ k'a fɔ k'a ka rapport kɛ a ye rapport confidentiel kɛ a y'a bila ka taa di gouvernement ma a y'a bɛɛ détaillé wari minnu donna a bɛ yen nɔ commission yɛrɛ bilala en place pour que aide à la presse bɛ se ka tila cogo min na il a dit y a pas de problème komi commission a bɛ bila olu ka compte la trésor de bɛ mandat kɛ trésor b'a kɛ trésor b'a fɛ a bɛ bila ka taga yen nɔ n'a taara yen nɔ a bɛ bila olu ka disposition la ni mandat kɛra k'a bila ka taa trésor la wari bɛ bila olu ka compte la maintenant olu ko ni commission y'a décidé don min na k'a fɔ ko bon ko baara banna nin wari hakɛ de b'aw bolo a filɛ nin a bɛ tilan cogo min na n'olu y'a décidé ale b'a bɔ a b'a di URTEL ma a b'a di ASEP ma min kan ka di maison de la presse ma chaque année ni aide à la presse bɛ tila u bɛ bɔ ka bila olu fɛ yen tɔw bɛ di olu ma u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc an b'o yɔrɔ de la mais laɲini min kɛra document kɔnɔ a fɔra ko k'a b'o la ko k'a fɛ a don budget d'état la donc n'o kɛra hali n'an sera ka au moins 0,05% ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien 0,025 u y'o kuma fɔ jamana yɛrɛ musaka voilà a ka don o kɔnɔna la donc n'o kɛra i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ hali n'an sera ka miliyari 1 ou bien miliyari 1 ani miliyɔn 500 n'an sera k'o ɲɔgɔnw sɔrɔ vraiment o bɛ se k'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔna la cogo ka se ka charge dɔ bɛ an ka se ka ta o b'a sɔrɔ fana an yɛrɛ ka secteur yɛrɛ fana texte ninnu adoptera fɛn caman bɛ yen nɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an bɛ se k'olu kɛlɛ cogo min na ka bɔ yen nɔ walasa an bɛ se ka lafiya an ka kunnafoni di yɛrɛ hukumu kɔnɔna la. Ayiwa an ka kurun sera siɲɛ kan parce que miniti 30 don sanga 30 manja kuma tɔba bɛɛ an b'a dɔn k'a fɔ mandat kɔnɔ baara caman bolo dalen don nka bɛɛ tɛ se ka fɔ dakuru ɲɛ kelen ni kuma dafa kuma min bɛ yen ka kuma kuncɛ. I ni ce o la n bɛ min fɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka jamana basigi parce que ni jamana ma basigi an fɛn o fɛn filɛ nin ye an bɛɛ bɛ jamana de kɔnɔ ni jamana ma basigi ça veut dire que anw si tɛna se ka lafiya an bɛ dugawu k'o la mɔgɔ minnu bɛ transition ɲɛmɔgɔya la bi an b'a fɔ hakili b'u la mais hali bi ala ka dɔ fara an bɛɛ lajɛlen ka hakili kan an fana an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na pour que transition nin bɛ se ka kuncɛ ko ɲuman na cogo min na an kɔni an y'a jira k'a fɔ on est disponible anw tɛ mɔgɔ ta ye dɛ anw ye jamana de ta ye
kunnafoni dila y'o de o donc an ko fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka jamana kumabɔ an b'o dynamique de kɔnɔ an y'o ŋaniya ɲumanya an y'a juru la wa an b'o sira de kan toujours n'an bɛ se k'u dɛmɛ sira fɛn o fɛn fɛ an bɛ k'a kɛ dɛ mais hali n'u gɛrɛla an na k'a fɔ ko bon ko nin de bɛ yen a ye dɔ fara aw ka cɛsiri kan an se ye fɛn o fɛn an b'a kɛ walasa transition bɛ se ka kuncɛ ɲuman na cogo min na au moins élection transparente libre démocratique bɛ se ka kɛ fanga kura ka sigi au moins an ka bɔ transition kɔnɔ an b'o kɔnɔ ka b'o la fana an bɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fo surtout anw yɛrɛ ka élection na mɔgɔ fɛn o fɛn ye anw dɛmɛ a ka kɛ an ka association membre ye a ka kɛ reporter ye a ka kɛ association wɛrɛ membre ye fɛn o fɛn y'u ka danaya da an kan n'u ye passera yɔrɔ caman na ka message fɔ k'a fɔ ni ninnu nana vraiment ninnu bɛ se ka kɛ espoir ye association ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'a jira k'a fɔ anw ma na anw tɛ mɔgɔ contre la anw nana anw bɛ association ka intérêt de fɛ an bɛ profession ka intérêt de fɛ an b'o dynamique de kɔnɔ wa mɔgɔ o mɔgɔ si la personne est disponible de nous accompagner an b'a fɔ u ka na dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye u ka na an ka cheminer ɲɔgɔn fɛ pour que sini ma an ka objectif ye min ye an bɛɛ lajɛlen kunna wololen ka se ka bɔ o la. An b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. Sherifla TV filɛbaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani maa min kun bɛ ɲɔgɔn bolo an ka kunnafoni dilaw ka jɛkuluba dɔ ɲɛmaa don Association des éditeurs de presse privée ASEP bureau kura maa 17 bɛ bureau min kɔnɔ a ɲɛmaaba ye Bouakara Yalku ye de ye a sigira jɛkulu in ɲɛmaaya la ka bɛn ni sibiri juillet kalo tile 29 ye kunnafonidilaw tɔgɔla so maison de la presse la yarabiyama hakilina kumabaw minnu ni a da donna u la ni olu ye kumabaw ye ka ɲɛsin ASEP ka ɲɛtaw ma kunnafonidilaw ka ɲɛtaw ma an bɛ dugawu dun kɛ yarabiyama ala ka olu bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya an sera ka fɛn caman sɔrɔ fana ka bɔ a la ne ni aw fana kun tɛ minnu galamɔ kunnafoni sɛbɛnnaw ka binaku kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a k'an bɛ interview la semaine wɛrɛ kɛnɛ kan ni ala ka jɛ